alamisa ye utukalo tile 20 san 2026 ni a bɛ fɔ ko dababila kalo an minnu b'aw sigi ka kunnafoniya jɛlen kɔnɔ ka daminɛ tɛnɛ fo sibiri Mali kɔnɔ fo Mali kɔ ka farafinna fara farajɛla kan an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ aw bɛɛ lajɛlen aw bisimila kunnafoni waati sera. Kunnafoni daminɛla bi ka sanga ni an ka jamanakuntigi son excellence général d'armée Assimi Goïta ale ka fanga san 6nan ye halisa n'i y'a ta ka jateminɛ kɛmɛ sara o kɛmɛ sara maliden 172 burumburu kelen olu de ka danaya bɛ jamanakuntigi ale kan hakilina jiginna fɛn kɔni ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ale kɔni ka fanga latigɛra an ka jamana ale kɔnɔna na utukalo tile 18 san 2020 kana se nin kalo in utukalo tile 18 ma san 2026 an bɛ wagati min na i ko sisan maliden caman olu de ka danaya kɔni bɛ an ka jamanakuntigi ale kan ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ka d'a kan a b'a la ka baara ɲuman min o kɔni kɛ jamana ale kɔnɔna la min na fɛn min kɔni ye maliden caman ye olu kɔni y'u ka nisɔndiya jira k'a jira k'a fɔ an bɛ don min na hali bi na olu kɔni bɛ an ka camancɛ fanga ɲɛmaa ale kɔ ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta min na u y'a jira k'a fɔ u ka danaya o kɔni b'a kan ni ka tila ka dugawu kɛ an ka jamanakuntigi ye halisa a bɛ baara min na a ka dɔ fara olu kan k'a daminɛ bi fo ka taa fɔ waati min kɔni sera u kɔni bɛ an ka jamana ɲɛmaa ale kɔ ni o ye son excellence général d'armée Assimi Goïta ni kunnafoniya ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɔra cakɛso min ni ale tɔgɔ ye Friedrich Ebert Stiftung ale yɔrɔ Mali mɛtiri san 2026 a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye malidenw kɛmɛ sara o kɛmɛ sara maa 72 burumburu kelen olu de ka danaya bɛ camancɛ fanga ale ɲɛmaa kan. An bɛ taa marabolo fɔlɔ ale kɔnɔ ni o ye Kayi mara ye walasa ka baloko ko o kɔni nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ an ka jamana gouvernement kɛlen don ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni sigi sen kan san 2026 kɔnɔ yaasa baloko o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na Kayi ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye suman tɔni 800 bonyanko o de kɔni dira gouvernement ale fɛ k'a di denbaya minnu ni a ka kan o hukumu kɔnɔna la ministre commissaire Redouane Ag Mohamed Ali tɛnɛndon utukalo tile 17 san 2026 ale wulila ka taa a kama ka soka olu fɛ yen nɔ ni ka nin baara olu kɔni jateminɛ min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye suman tɔni 398 o de kɔni bɛna di maa minnu ni a ka kan min maa olu bɛ taa i jɔ maa 44 ani maa 493 ka nin balokofɔlen kɔni d'u ma minnu ni a ka kan yaasa baloko gɛlɛya min kɔni bɛ jamana ale kɔnɔ dɔ bɛ se ka bɔ o la cogo min na ni ka baloko ko o nɔgɔya nin b'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye Mali gouvernement ye hakili kɔni bɛ maliden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen na. Tɛgɛdara walejugukɛla maa 4 olu kan sajo la bingani wale dɔ kɔni senfɛ utukalo tile 5 su ka dugu jɛ utukalo tile 6 la san 2026 bingalikɛla maa 4 olu kɔni bina sanu falen yɔrɔ dɔ o kan sajola ka olu fɛ yen nɔ min na a jala k'a fɔ maa 4 olu la fɛn min kɔni ye musomanin fitinin kelen o b'a la min si bɛ san 16 la binganikɛla ninnu yɛrɛ si kɔni b'a daminɛ san 16 ka taa se san 34 ma ka kɛɲɛ ni binganikɛla ninnu olu ka sonyani kɔni ye sanu falen yɔrɔ dɔ la o kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye falenikɛ yɔrɔ in ale kɔfuru fɔre ka taa n'o ye kɔfuru fɔri kofɔlen ale yɛrɛ kɔni giriya bɛ taa i jɔ kilo 50 bonyanko la min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni kɔfuru fɔri ye fɛn min ye sefawari miliyɔn 34 ani 60 o kɔni kun b'a kɔnɔ ka fara sanu kulukutu 2 ale kan min kɔni valeur bɛ taa i jɔ sefawari miliyɔn 2 ni 180 o la
o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni brigade de recherche olu ka wulikajɔ fanga kɔni bonyana kosɛbɛ min na Sajola yɔrɔ min kɔni bɛ yen nɔ ko Sajola baraji ni ka taga kɔfurufɔri ale kɔni sɔrɔ yen ka fara sɛbɛnfura dɔ olu kan min na bingalikɛla ninnu kɔni ye kɔfurufɔri ale kɔni jagoya waraki ni ka kɔnɔwari kɔni bɔ a kɔnɔ fɛn kɔni ye sanu kulukutu 2 in ye n'o kɔni valeur kun bɛ taa i jɔ sefawari 2,000,000 ani 180,000 na fɛn min kɔni ye binganikɛla ninnu ye a bɛ n'a fɔ u ɲɛ kɔni ma da o kan o hukumu kɔnɔna la Sajola polisiw ka wulikajɔ kɛra sababu ye utukalo tile 16 san 2026 ni ka tɛgɛda binganikɛla 4 olu kɔni bɛɛ lajɛlen kan min na a jala k'a fɔ maa fɔlɔ ale kɔni minɛna ATT bugu ale la ni o ye Kayi Kindɔ ye a jala k'a fɔ maa 3 olu minɛna Kayi fɛn min kɔni ye musomanin ye ale kɔni minɛna Sajola min na ni maa kofɔlen olu kɔni minɛna fɛn min kɔni ye bolimafɛn sen 2 denyani ka fara telefɔni 4 kan fo ka taa se sefawari 7,000,000 ani 48,000 o de minɛna ni binganikɛla olu la utukalo tile 16 san 2026 Sajola polisiw ka wulikajɔ kɔnɔna la fɛn min ye bolimafɛnw bugulantigɛli olu baara kɔni daminɛna nin dɔgɔkun in na an sɔngɔ ka olu fɛ yen nɔ walasa ka se k'i ka bolimafɛn o kɔni bugulantigɛ fɛn min ye sɛbɛnfura dɔw ye olu de kɔni yamaruyalen no i fɛ min bɛ tali kɛ bolimafɛn ale viɲɛti la fo ka taa se i kelen ka bolimafɛn kɔni sa sɛbɛnfura min n'o kɔni bɛ d'i ma ka fara sefawari 2,000 ani 400 o kan a jala k'a fɔ don fɔlɔ in na fɛn min kɔni ye bolimafɛn sen 2 den 30 ɲɔgɔn na olu de kɔni enregistré la fo ka taa se bolimafɛn sen 3 o den 5 o ma min na a jala k'a fɔ dugudenw olu fɛ yen nɔ baara daminɛ o kɔni diyar'u ye nka o n'a ta o ta jɔrɔ ni ami kɔni bɛ maa dɔw la min na u kɔni y'a jira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni moto olu kɔni bolili ye fo dugu ni dugu ni o kɔni kɛlen don sababu ye ka jɔrɔ ni ami kɔni bila o la ni ka taa u ka moto olu kɔni bugulantigɛ an sɔngɔ ka olu fɛ yen nɔ furumuso dɔ kɛra sababu ye ka furucɛ kɔni faga Itali ka olu fɛ yen nɔ fɛn min kɔni ye Fatimu Sidibe ale kɛra sababu ye ni ka a furucɛ Dawuda Sangare ale kɔni sɔgɔ Montes Modène ale marala Itali ka olu fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ dɔgɔkun 2 kɔni kɔfɛ fɛn min kɔni wulikajɔ olu kɔni sabatira min na sɛgɛsɛgɛli o kɔni kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda Fatimu Sidibe ale kan utukalo tile 17 san 2026 Itali jamana ale kɔnɔ Jalakɔrɔba postu ale la an ka waribondo sɔrɔdasiw n'o ye douaniers ye olu ka hakilisigi n'u ka wulikajɔ kɔnɔna la o kɔni kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda camion dɔ ale kɔni kan min na a jirala k'a fɔ fɛn min kɔni ye kaba o de kɔni b'a kɔnɔ kaba kilo 15 bonyanko o de jirala k'a fɔ o bɛ bolimafɛn ale kɔni kɔnɔ ka kɛɲɛ ni douaniers olu ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka wulikajɔ ye a yera k'a fɔ fɛn min kɔni ye tulu bidon 20 litiri ale 600 ɲɔgɔn o de kɔni sɔrɔla a kɔnɔ tulu bidon min kɔni don tulu min ni ale kɔni bɛ kɛ bolimafɛn o la ka fara a carton 280 o kan fo ka taa se moto TVS ale kɛsu 3 ma o minɛna maa dɔ olu kɔni na bolimafɛn dɔ kɔnɔ Jalakɔrɔba ale postu la utukalo tile 16 san 2026 an ka douaniers ka wulikajɔ ale kɔnɔ Poisson dira denmisɛn 2 ma Kita mara la man ŋaniya jugu dɔ olu fɛ a jirala k'a fɔ maa fɔlɔ ale kɔni ye cɛmisɛnnin ye min si bɛ san 2 bonyanko la n'u sigiyɔrɔ kɔni bɛnnen don ko fula bɛ ale ma an bɛ waati min na i ko sisan nɔ ale ka furakɛli o bɛ sen na a masurunyama olu fɛ minnu kɔni kunnafoniya bɔra olu yɔrɔ o hukumu kɔnɔna la maa 2nan ale fɛnɛ kɔni empoisonna utukalo tile 18 san 2026 Segu Buguni ale la Kita mara la
o fɛnɛ ye cɛmisɛnnin ye min si kɔni bɛ san 7 la a jala k'a fɔ fɛn min kɔni ye musolaka dɔ ye ale de ye kɔni ye nɔnɔ di a ma nɔnɔ min ni sigana kɔni kɛlen kun don o la min na an bɛ waati min na i ko sisan ale kɔni ka kɛnɛya kɔni o kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ min na a jala k'a fɔ fɛn min kɔni ye cɛmisɛnnin ye u kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni ka na ne ale ye faba ale kɔnɔ n'o o ye Bamako ye an bɛ waati min na i ko sisan nɔ fɛn min kɔni ye musolakan ye min kɔni kɛra sababu ye ni ka nɔnɔ kɔni de denmisɛnnin fitinin ale ma ale kɔni minɛna polisilaka olu fɛ Funankɛni 3 fatura Damandingɛ ale 9 haka ale sanubɔyɔrɔ la Gawo mara la kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin funankɛni 3 ninnu ye u kɔni ye taji gazi o de kɔni sama Damandingɛ ale yɛrɛ kɔnɔ min kɛra sababu ye nin maa 3 ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ka kalifa minɛna u la o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye maa 3 kofɔlen ninnu ye u ka janaja olu kɔni kɛra arabadon utukalo tile 19 san 2026 Gawo ka olu fɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲinɛ banbatɔ olu la Opérateur économique Ibrahim Kalilu Yatasaye ni ale ye sɔrɔ bosonbaga maa ye utukalo tile 17 san 2026 ale minɛna ka bila garde en vue la ka sababuya kɛ a ka kɔrɔfɔ dɔ olu ye min na fɛn min kɔni magistrat dɔ olu kɔni damakasi sɛbɛn kɔni don a tɔgɔ la an bɛ waati min na i ko sisan fɛn min kɔni opérateur Ibrahim Kalilu Yatasaye ale kɔni bɛ kaso la an bɛ don min na i ko bi an bɛ taga kɔkan kibaru ale la dama firi kɛra sababu ye maa 107 ko olu kɔni faga Centrafrique ale ni Cameroun dancɛ u la utukalo tile 18 san 2026 n'o o kɔni bɛnna tarata tɛmɛnen ale ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la dugu min bɛ yen nɔ ko Zamboyi ni ale kɔni bɛ Garuya Bulayi ale kɛrɛfɛ kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na i ko sisan halisa ɲininiw olu kɔni bɛ sen na ka d'a kan a jirala k'a fɔ halisa maa dɔ olu kɔni tolen nin yɔrɔ kofɔlen u la min na a jirala k'a fɔ Zamboyi ale kɔni sanubɔyɔrɔ ye min kɔni ale kɔni kɔlɔlɔ kɔni ka bon kosɛbɛ kunnafoniyaw ye min ale kɔni jira Zimbabwe ma 94 olu de kɔni fatura kurundafiri ale senfɛ lakariba a la a jala k'a fɔ bato min ni maa 90 kɔni kan ka don o kɔnɔ fɛn min kɔni ye maa 100 ani maa 80 olu de kɔni donna bato in kɔnɔ n'o de kɔni kɛra sababu ye fɛn min kɔni ye ka bato in ale kɔni dafiri n'o kɛra sababu ye ka maa caman olu kɔni bɔnɛ u ni na an bɛ waati min na i ko sisan halisa ɲininiw olu kɔni bɛ sen na ka kɛɲɛ ni Rusi jamana ale ni Ukraine jamana ka kɛlɛw kɔni ye an bɛ waati min na i ko sisan o kɔni dogolen tɛ maa si ale la a jirala k'a fɔ utukalo tile 19 san 2026 maa minnu olu kɔni minɛna kɛlɛ bunankun ka Rusi jamana ale kɔnɔ fo ka taa se Ukraine jamana ale ma fɛn min kɔni ye nin maa kofɔlen ninnu ye maa 100 ani maa 3 Rusika olu fɛ fo ka taa se Ukraine ka olu ma olu kɔni bilala ka sababuya kɛ Rusi jamana ale ni Ukraine ka bɛnkan kuma dɔ olu ye utukalo tile 19 san 2026 kunnafoniya ale kɔni bɔra Rusi lafasali minisiri ale yɔrɔ ni kunnafoniya damadɔ de tun b'an bolo bi ko da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan Mali kunnafoni jabaranin kanubaw fo ka taa se a carinba olu ma o hukumu kɔnɔna la an bɛ rendez-vous di ɲɔgɔn ma sini utukalo tile 21 san 2026 kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan foli belebele o bɛ di Yaya Zie Samake ale ma